I n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogoya mun na ka bɔ dugu sigibaw fɛ mun ni olu ɲiningara an cakɛ ɲɔsigiw tamani maaw fɛ. Nin wale cɛjugu ninnu kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 5 waatiw ye. Maa marifatigi mun ni olu bugunatigɛw ma dɔn u nana bolifɛn caman na u kɔni sɔrɔla ka na wale cɛjugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ma. Kunnafoni tagabolo la a yirala k'a fɔ u selen na u ye maramafɛnw filili daminɛ finitigilakaw dagayɔrɔ ninnu na. Jatidenw y'a yira k'a fɔ k'a dɔgɔyalenba ye o bisi 4 ɲɔgɔnna ye mun ni o filila ka don finitigilakaw ka kan kɔnɔna na. O kuma ninnu bɛɛ lajɛlen serera dugu sigibaw fɛ. Maa minnu fara ka kɛɲɛ ni nin walew ye olu kɔni cayara kosɛbɛ. I n'a fɔ jamana finitigilakaw ye kunnafoni bɔ ka bin cogoya min na olu kɔni ko k'a fɔ an ka finitigilaka 16 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ ko olu de fara ka kɛɲɛ ni nin walew ye. Nka dugudenw ka kuma na olu y'a yira k'a fɔ maa minnu fara ka kɛɲɛ ni nin walew ye an ka finitigilakaw fan fɛ k'u bɛ taa maa 17 na ko olu ye o su de sɔrɔ kan kɔnɔna na. Nin walejugu kɛbaa ninnu a yirala k'a fɔ k'u kɔni ye kan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. O cɛnni kɔfɛla na tuguni bolifɛn 8 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ u ye tasuma wuli o la ka taga ni bolifɛn caman ye ani maramafɛnw. Jɔyara dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ su minnu bɔra kan kɔnɔna na olu ye jatiniden minnu bɔ u bɛ t'i jɔ maa 17 ɲɔgɔnna la. Wa ko maa 17 bɛɛ lajɛlen ye jamana finitigilakaw ye u ye o kunnafoni bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ. Ka sɔrɔ k'a d'a kan ko bingannikɛla ninnu maaw hakɛ kun ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ an ka jamana finitigilakaw yɛrɛ kan. Jɔyara ye dugu min ni a bɛ Tɛnɛngun mara fɛ. Tɛnɛngun ni ale ta k'a lajɛ ale bɛ jamana camancɛ bolo fɛ. Jamana camancɛ bolo an b'a yira k'a fɔ a bɛ san caman bɔ i ko sisan gɛlɛya belebeleba bɛ u kan ka kɛ ni diinɛ kana gɛlɛntɔ maaw ka wale cɛjugu ye. Hakilila jiginna an b'a yira k'a fɔ Tɛnɛngun préfet ale kun minɛna diinɛ kana gɛlɛntɔ maaw fɛ ka kɛ ni mɛ kalo san 2018 ye yanni k'a to a ka se ka kannabɔ jamana finitigilakaw fɛ ka kɛ ni février kalo san 2019 ye. Nin walejugu min bɔlen filɛ ka kɛ diinɛ kana gɛlɛntɔ maaw fɛ yanni k'a to nin ka kɛ ni ɲɔgɔnna 2 kun taara ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana camancɛ yan fan fɛ. Sibiri tɛmɛnen i kɔrɔ Tɛnɛngun mara kɔnɔna na an ka jamana finitigilakaw ka bolifɛn yɛlɛnna furu ni fɛn dɔ ka dugu la dugu min ni dafara bɛ cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 11 ɲɔgɔnna la. Jatidenw y'a yira k'a fɔ surasi maa 4 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ mun ni olu banana ka kɛ ni u walew ye. O sibiri don kelen sɔgɔmada fɛ banbancinbaw ni u ye jagɛlɛya wale tigilamaw ye u kɔni ye jan dɔ da an ka jamana finitigilakaw ɲɛ mun ni olu tun b'a la ka juga ni sous-préfet bilasira Koro cercle kɔnɔna na o min bɛ Mopti mara fɛ. O wale in kɛnɛ kɔnɔna na jamana finitigilakaw ma u bolo jigin u ye u kɔgɔ da diinɛ kana gɛlɛntɔ maaw la min kɛra sababu ye ka maa 3 fa olu cɛ la.